quand même fait fois tout est en tête là parce que mindo atite adamadia min ba ko na ka hakilna ni atite chamani atite fola mi 91 gassé mamni Moussa Traoré no alati yoka edika ngata no ta Mali chambe fengo fentu ke Mali kono hakilna ko nana atumita avec information ta atumé barake tuame donc aller de tumita sigi ni Moussa tumé mo rencontrer Goula after sika ko fenga donc kalpemba bu ngata semaine ke et puis atu fola ka fin chama bla kuna ay Mali fam beke ay Mali cercle beke ay Mali du chama ke donc amadu tumanto na mboro amana ka se 91 la manien de ma ko tumbala do me ma obi fala ngata donc Mali ko congé Gabriel Touré placé tout té mo be opérer la kenema ma mi tara segenta ka ko on na ma mi tara ngata donc sa tara ka fanga bokata kata bankuna o karo amadu tumanto anale mouvement démocratique mo atra fanga du ma ko fanga ngata alitla la bar ngata fle on ko kono katita kaka sekana fanga kalfala kada ma baral damina ay élection organisée la Fembeke il est le père de la démocratie malienne ay fanga taka a dit fanga ma traida a dalin atlane gateida ka segelen kele ne fe chaman damne na ma fa humanisme ko atite wore ko atite mi mbora konnana après afora ko ka Fembeke ada segi 91 le grand barbarie asegila kana ka fangata ay fangata ay san onon ani kalo shigi ñu ay meke malabe ay le grand bâtisseur bi ne projet u jatim ne ka hakilna u jatim ne kale Oumar Yefe Chamake donc pour nous aujourd'hui Amadou Toumane Touré un visionnaire quelqu'un qui a respecté la Fembeke mao may ko kala abado na sona o bela ngata ka so da adama diake par exemple jatim ne ka ambal mo balma ngaw manga to no be chene mi kera hakla mi kera ngata ya beta encore pour nous jamana emi hakla emi ay mi kera ta yude so pour la première fois malien be ka faranyon ka pour que ka malien ta ka hakla ta pour que ka sida ko manga donc kele ba ko nan donc pour nous donc il est important pour le rendre hommage ka hakla ta udi ka hommage me ka tan ati kela fe wona kama halim ya fonga donc ne parlement que ni amba ate ko na la mar ko ka ko le ko dake ati ka ya fala parce que donc ne nun to akora ke sara do ngata ne de weleli ke ngata ko passer nyongo ko aso mo passer nyongo ma amo ka ye ya fala be ko donc ati mamie machita ati ta ko ati nan ko la ngata donc ave me ke ma ko ngata ko ke aya ke na maintenant on dit merci à tout le monde.